Wala ne koro kenera akili jigira nyamma nye photo munu bila Facebook ita supprimer. Bari ne yɛrɛ t'a dɔn m'a dɔn munna y'a cɛ parce que ne tɛ sɔn ale ko sugu ninnu yɛrɛ ma mais bon ko bɛ n'a wagati de tɛ ne t'a dɔn munna y'o kɛ yɛrɛ ne tɛ sɔn ka n ka photo bila ten yɛrɛ k'a di mɔgɔ ma ne t'o kɛ ɲamma n'i y'a filɛ kaban i b'a supprimer parce que Facebook bɛ fana bɛ se ka pirater tuma bɛɛ wala ne kɔrɔ kɛ ne yɛrɛ hakili jigira ɲamma nye photo minnu bila Facebook ita supprimer. Bari ne yɛrɛ t'a dɔn m'a dɔn munna y'a cɛ parce que ne tɛ sɔn ale ko sugu ninnu yɛrɛ ma mais bon ko bɛ n'a wagati de tɛ ne t'a dɔn munna y'o kɛ yɛrɛ ne tɛ sɔn ka n ka photo bila ten yɛrɛ k'a di mɔgɔ ma ne t'o kɛ ɲamma n'i y'a filɛ kaban i b'a supprimer parce que Facebook bɛ fana bɛ se ka pirater tuma bɛɛ. Jinɛ nka mission wa e wara ko ne kunkolo bɛ fan bɛɛ fɛ ni ye mission wɛrɛ confier na n'a tigilamɔgɔw ma sɔn ka kuma n fɛ n bɛna mun fɔ ala e wara ko ko ni bani sabu kunkolo bɛ fan bɛɛ fɛ ko boli tɛ dan kɛ ayiwa n b'i lamɛn n bɛ jɔ n bɛ ci dɔw la ni tilara n bɛ taa privé la an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye jinɛ nka mission wa e wara ko ne kunkolo bɛ fan bɛɛ fɛ ni ye mission wɛrɛ confier na n'a tigilamɔgɔw ma sɔn ka kuma n fɛ n bɛna mun fɔ ala e b'a dɔn ko ni bani sabu kunkolo bɛ fan bɛɛ fɛ ko boli tɛ dan kɛ ayiwa n b'i lamɛn n bɛ jɔ n bɛ ci dɔw la ni tilara n bɛ taa privé la an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye jinɛ nka mission wa e b'a dɔn ko ne kunkolo bɛ fan bɛɛ fɛ ni ye mission wɛrɛ confier na n'a tigilamɔgɔw ma sɔn ka kuma n fɛ n bɛna mun fɔ ala e b'a dɔn ko ni bani sabu kunkolo bɛ fan bɛɛ fɛ ko boli tɛ dan kɛ ayiwa n b'i lamɛn n bɛ jɔ n bɛ ci dɔw la ni tilara n bɛ taa privé la an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye bana ni sɔrɔ ɲɛni ni maa min ka laɲini ye ɲɛni ye ko ɲɛnikɛla t'a kɛ a maa saba la kunnango fɔlɔ ala maa jasilen fɔlɔ min barika ban bɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye cilikɛla ye o ye porno film tourné na de wa a tigɛ k'a tourné hali porno tourné film tourné sariya kɔnɔ ala ko tɛ dɛ adamadenya sariya tɛ dɛ jajugu tourné ni sariya olu yɛrɛ ye kanunu min k'o la n t'a fɛ ka sariya yɛrɛ tɔgɔ fɔ a ma olu ye bɛnkan minnu k'o la hali a ta tɛ k'o kɔnɔ porno film tourné na de bɛ kɛ jamana jɔla ye an bɛ tugu dala kuma n'o ka jamana jɔ o kumana a maa halakilen fɔlɔ o ye cilikɛla ye filanan o ye jɔnni ye min cira muso a tɛ barika don a yɛrɛ la dɔɔni e min cira k'e ka taa karisa langolo photo ɲini ka na ça fait min y'i ci a kɔni ye e fara wulu kan e langolo kɔni hɔrɔma foyi t'o kan bilen e kuma faamu wa cɛ min y'i ci ko e cɛ ka ɲi ko kuma taa karisa ɲini k'a langolo ɲini ka na n'a ye kabi ye a y'i fara wulumusow kan e kɔni e lawura o tɛ foyi ye e ta bɔli tɛ koba ye dɛ i bɛna taa min ta ɲini ka na ale mago b'o de la ne tɛ e ta yen o sɔngɔ minɛ i ka taa e ye wulu ye a kɛbaa musomanw k'o dɔn o kumana a taara ka taa min sɔrɔ n'o ye fitinɛ cir'i ma ni ala labila y'o fana sɔrɔ o y'i yɛrɛ don muso ma ye n ko o de y'a to alakira sallallahu alaihi wasallam n'a ko k'a tigi bɛ sigi larusi suma kɔrɔ ko muso min n'a ye ko ka ɲi jɔyɔrɔtigi don ko n'o y'i ɲini i ma sɔn ko laharaw tigi bɛ sigi alarusi suma kɔrɔ o kɔrɔ de ye k'a ka gɛlɛn muso ka cɛ ɲini ka dɛsɛ a la o de y'a to sɛyitanɛ ni adamaden n'a ibilisayara a ka kɛlɛbolo de bɛ kɛ muso ye ka d'a kan sɛyitanɛ yɛrɛ jigi tɛ foyi k'ala kira ka hadisa yɛrɛ sabati a jigi tɛ foyi k'a dan bɛ min na n'a b'o su cɛw la ka sago musow kan o kumana ala labila ye min sɔrɔ n'e fana tɛmɛna n'o jɛnɛya ye e de ye a ma sabanan ye nka a ta tiɲɛni fɔlɔ o ye cilikɛla ye min d'an b'o ka ta tiɲɛ na o ye min jira ye a cira min ma kungo y'o sɔrɔ nin de kɛmɛ sangawuli ye mali la yan nin de kɛmɛ sangawuli y'anw ka jamana kɔnɔ maa tɔw bɔtɔ ko la o y'anw don dɔ ye nin bɛɛ arabu jamanaw k'a mɛnna ka mɔgɔw foto ta k'u bagabaga n'i ma kɛ tan n bɛ nin bila a yɛrɛ laban tɛna foyi ɲɛ bilen yɛrɛ ko bɛ kɛ nin na ta bɛɛ a laban mɔgɔw bɛna fɔ k'a bɛɛ ye montage a tɛ foyi yɛrɛ jɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔ anw yɛrɛ bɛ kala turu o video kan yɛrɛ i bɛ na i adamaden président kuturuw bɛ ta k'u bila box la n'i y'a ye i bɛ ala kale ko a yɛrɛ filɛ ka box kɛ i bɛ ta k'u kunkolo monter k'u ani farikolo min ka surun ɲɔgɔn na k'a monter ka a kɛ fɛn bɛɛ ye bi fo ni technicien sigira a kunna k'a woloma e tɛ maa gansan tɛ foyi faamuya a la
foi o mami ni edambe bana kasini hakema inna gashira kasini hakema e ko anga demsonu ndoi ukatu eno anga qur'ana foli dablawi kala kira ka hadisa foli dablawi qur'ana minabu ma wele kabora zila bema qur'ana be ma dace kabo fe bema mimi ka adama de hen naga shiki kemani ta qur'ana kalama mama blala qur'ana juguyala ni ala sonaka fiye boda ninga fe kwa qur'ana yorodo kala o bekandara ya rabbi ala kan jidi kandala ala kan shita chema o kuma niye akuma nyeblawi hakili ba be kulu kunje mana don fugai ne ba don ba chaw mi me kani dado na sakana anyo ke ko dama mina na tara kan bulu da dandala ko ma ambete de malani ko do kete ko kalama ite waqi kono ite pagila ite ko kalama ni ko munun jabi me ta ni ka fam ya amba foka dakuminga anya nyetu ko dama minna to kana na keso adana ke jamana ko ya ambulo jamana kono mire na tsika keleblia taraka bebulu da fata hali sobo be na kuma na ngokara mo kuma nana biya mataka buluda karamo kuma na malameo bar joni fon bi damne jamana en kay kuma mina ay munun suray kuma naw mana ode an jore ya an sekwe ni alaka dambe buruja ibi sekoke na yi nafaki alhamdulillah ya ngala ini na ma fem wala an nganga minga on yoke onge ikanga nasunga ke mindi ni odi ni na ma jaw yim sok ngoy e ko ni take jine ka mission wa e wara ko kungulo be fambe fe ni mission wara konfina na tikla mo ko mo sama kuma fe mina mun fo ala e wara ko weni bani se bu kungulo be fambe fe ko bulite dange aywa mila me migla mi jo me chiro la ni klaram ta privé la mbo nya fo nyogo jine ka mission wa e wara ko kungulo be fambe fe ni mission wara konfina na tikla mo ko mo sama kuma fe mina mun fo ala e wara ko weni bani se bu kungulo be fambe fe ko bulite dange aywa mila me migla mi jo me chiro la ni klaram ta privé la mbo nya fo nyogo wala ne koro kenera akili jigira nyamma nya foto munun bla Facebook ay ta supprimer bari ne retado mado munaya je pesenete sale ko sugunu yerma mais bon ko bena wakati de tene karo munayo kere ne tsonga nga foto bla tere ga di mogoma ne toke nyamma ni ya fleka ba supprimer parce que Facebook be fana bisa ka pirate to mabe wala ne koro kenera akili jigira nyamma nya foto munun bla Facebook ay ta supprimer bari ne retado mado munaya je pesenete sale ko sugunu yerma mais bon ko bena wakati de tene karo munayo kere ne tsonga nga foto bla tere ga di mogoma ne toke nyamma ni ya fleka ba supprimer parce que Facebook be fana bisa ka pirate to mabe. Je disais que si nous sommes un groupe aujourd'hui, c'est pour conjuguer nos efforts et nos idées pour une meilleure lutte. Mais là, vraiment, ça me plaît pas. Et je sais que aussi que ça plaît pas d'autres personnes encore dans le groupe. Vraiment, si vous avez un problème particulier, si vous avez un cas isolé, j'aimerais bien que vous le dites sur le groupe. Et ce serait plus facile de discuter sur ça et de se comprendre que de passer par 4000 chemins. Je n'indexe personne en réalité, mais je sais que à travers les expressions, à travers les dires, à travers les idées, nous pouvons aussi cerner les analyses des uns et des autres. Mais pour ma part, je vais être clair et très bref. Plus particulièrement Djarake et Fati. Je vais vous retirer encore ces idées-là, vraiment, mais il va falloir qu'on se met vraiment au dos d'âne, quoi. Très sincèrement, en ce qui est fallu quand on tient quoi. La lutte contre ces marabouts, contre ces faux gens, c'est notre base, c'est notre lutte. Mais il peut arriver de temps à autre de frapper de gauche ou à droite la mauvaise gouvernance. Nous n'avons pas besoin même qu'il y ait au Okafor ou bien au Kanafo parce qu'on sait très bien qu'il y a au Kake. En réalité, question c'est une analyse très très pertinente. D'autant plus que nous avons déjà répondu à ce genre de questions.
Moi, personnellement, je l'ai toujours dit, j'aimerais pas que tout se passe par moi. D'ailleurs, l'idée du groupe, c'est ça. Si vous avez un dossier, si vous avez une analyse, si vous avez un avis, mettez-les sur le groupe. Ou sinon, contactez-moi en privé, partagez-moi ces idées-là. On va étudier ensemble, on va collaborer et puis à mes frappes qui va être encore du lourd. Concernant Fatih, en réalité, je ne comprends pas. Mais il va falloir que, en réalité, il faut que toi et moi, on parle très, très sérieusement. Parce qu'il est temps qu'on se dise nos 4 vérités. Il est temps qu'on se comprenne sur des points qu'ils passent ou qu'ils ne passeraient pas. Parce que je sais que, tôt ou tard, un jour, ça va s'éclater. Et avant d'arriver ces jours-là, il faudra soit qu'on se comprenne, soit qu'on ne se comprenne pas. Je pense que je vais être clair